الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. نحمده سبحانه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الناس، إنه لا يخفى على أحد منا الوقت الذي نحن فيه. في هذا الوقت أمر أشغل الجميع. إنه من مهمات الأمور التي لا ينبغي أن نفرط فيها، ولكن هناك أمور تتعلق بهذا الأمر فلا بد من معرفتها ومن مراعاتها كي نصل إلى نتيجة، وهي العودة المدرسية. أولا لا بد أن نعرف ما هي المدرسة. ثانيا لا بد أن نعرف ما دور المدرسة ووظيفتها. الحمد لله أمي تنو دا مسابي مسامي كاني تنوي ساني وقتي بلا جنينا تنو بي ألو تلاي كدا أكتنو كورو بلا جنيكا نغامي ألو تلا تنو عندي سكا ألو تلا تنو كسي تنو دانا وكفي أمي صليك أنا كرباكا مي محمد عليه الصلاة والسلام. أنا الصحابة مقدمني ديناني كرة ليلا أن إسلام بلا جني أمبارح ما الإسلام أما يركون لدي كمان كبلا جني لدي نيل لدي لكم بلا بلا مي لدي لكم مي ni rasul alayhi salatu wassalam aka sigida bela janina atumian ladinai noy ala israel mbadi man islamu akaka anga sra alaw talanye sani wakati bela janina sabu ala israel alele kunya bela jani subasumai nansrana alaw talanye ame heraw here fe dienna ame heraw here la nyinina kiyama amba bela jeni soro ala sra akan ka ke am bela jeni ka dunina ala sra yirate dore ole ka fenke fen ni ala talaka aken ni anfe ka fento ki yoro ma jen ka bo fena fen ni ala talaka anyini fe kikatu amari mal islamo ame wakati mina sisa a wakati amadu moshila ko yamin ken be ka bela jeni shugula ni wakati na amadugo moshila
féminin akain nafaka bon an yɛrɛ an kain ka konya ka minɛ ni sɛbɛ ye an ma kain ka kulon k'a la mais nga fɛn dɔw dɛnni bɛ ale konya nin na an kain ka olu fana lɔn mun kosɔn an ka se an laɲini ma cogo min na o ye jumɛn ye n'a kɛn bɛ ka mɔgɔw sogola ni wagati in na o de ye kalandon ye n'an ko français la ko entrée scolaire an b'o wagati de la sisan faw sogolan ne baw sogolan ne kalankɛyɔrɔtigiw sogolan ne hatta kalankɛdenw yɛrɛ sogolan ne kalandon sela a kan kan an ka taa an denw tɔgɔ sɛbɛn kalankɛyɔrɔw la kalandon sela koɲa minw ni a dɛnni kalandon nin na an bɛ fɛ k'o dɔw ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛnɛ mun kosɔn an ka se an laɲini ma cogo min na a fɔlɔ o de ye jumɛn ye an k'a lɔn n'a fɔla ko kalandon o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka taa an denw tɔgɔ sɛbɛn kalankɛyɔrɔ la o sen fɛ n'a fɔla ko kalankɛyɔrɔ mun de ye kalankɛyɔrɔ ye an bɛna kuma min kan dɔ ye jumɛn ye tuguni o de ye kalankɛyɔrɔ yɛrɛ ka rôle ye jumɛn de ye kalankɛyɔrɔ ka baara ye mun de ye kalankɛyɔrɔ ka ɲi ka mun de kɛ laɲini jumɛn de ka ɲi ka kɛ kalankɛyɔrɔ la an bɛna kuma kan bisifa ama sur un plan général ka kɛrɛkɛrɛli bolo ma kalankɛyɔrɔ dɔw bɛ yen an bɛna kuma olu fana kan an ka ɲi ka min lɔn n'a fɔla ko kalankɛyɔrɔ kuma lasurunya bolo ma hiya almuassasatu at-ta'limiyya at-tarbawiyya ko n'a fɔla ko kalankɛyɔrɔ o le ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni lɔnni bɛ sɔrɔ yen yɔrɔ min ni a bɛ mɔgɔ kalan n'a fɔla ko ka mɔgɔ kalan a ma kɛ komi an ka diɲɛ kalan dɔrɔn de n'a fɔla ko ka mɔgɔ kalan sariya kalan yɛrɛ fana dɔrɔn tɛ n'a fɔla ko ka mɔgɔ kalan a dayira a ka bon n'a fɔla ko kalankɛyɔrɔ o le ye yɔrɔ ye yɔrɔ min ni a bɛ jogo dɔn a bɛ fɔ o le ma ko kalankɛyɔrɔ n'an ka bɛna fɔ français kan na an bɛna fɔ ko c'est une institution qui permet de donner le savoir ou bien d'enseigner et de former et d'éduquer a bɛ fɔ o le ma ko kalankɛyɔrɔ n'an k'o faamu an ka ɲi ka mun faamu tuguni an ka ɲi k'a lɔn k'a fɔ ko n'a fɔla ko kalankɛyɔrɔ ale le ye kalankɛden ka so filanan ye a siyɔrɔ kɔfɛ ani a faso kɔfɛ c'est la deuxième maison de l'élève kalankɛden a b'a ka wagati caman ta yɔrɔ min na sokɔnɔyɔrɔ kɔfɛ a ka so filanan o le ye kalankɛyɔrɔ ye o kama kalankɛyɔrɔ ko an ka ɲi k'an janto a la kosɛbɛ an man ka ɲi ka a koɲa ka kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye a filanan o le ye jumɛn ye o le ye kalankɛyɔrɔ yɛrɛ a ka objectif kan ka kɛ jumɛn de ye kalankɛyɔrɔ yɛrɛ a lɔla mun de kosɔn o le ye min ye inna lil madrasati adwaran kathira kalankɛyɔrɔ ka rôle a ka ca nka rôle essentiel an bɛna an da tɛmɛ o kan o le ye jumɛn ye o le ye essentiel ba fila ou bien saba ye a fɔlɔ o le ye a ta'alim c'est l'enseignement kalankɛyɔrɔ bilala le ka se ka lɔnni di ka se ka mɔgɔw kalan k'an denw kalan k'an yɛrɛ fana kalan kalankɛyɔrɔ lɔla o de kosɔn
nga an kan ka min famu kalan kono o le kalan min ni a ka fisa ka tɛmɛ kalan bɛɛ kan lɔnni min n'o le ka fisa ka tɛmɛ lɔnni bɛɛ lajɛlen kan o le ye ala lɔn ye n'i ka Alahu Taala lɔn i ka fɛn bɛɛ lajɛlen lɔn nka n'i ma Alahu Taala lɔn hali n'i ka lɔnni kɛ cogo o cogo i y'a lɔn k'a fɔ ko i tɛ lɔnnikɛla ye kalankɛyɔrɔ a ka rôle dɔ ye jumɛn ye o de ye a tarbiya n'an b'a fɔ o ma ko éducation an y'a lɔn fana ko éducation min n'o le ka fisa ni éducation bɛɛ lajɛlen ye o le ye silamɛya ka éducation ye silamɛya ka éducation ni k'o sɔrɔ i y'a lɔn ko alhamdulillah ala ta kɔfɛ éducation dafa la nka n'i ka éducation sɔrɔ cogo o cogo silamɛya ta ni fɔn'o kɔ i y'a lɔn k'a fɔ ko hali bi éducation ma sɔrɔ fɔlɔ n'an k'o faamu nin yɔrɔ nin na an ka ɲi k'a lɔn kalankɛyɔrɔ sugu jumɛn de an ka ɲi ka an denw don a la mun kosɔn an ka se ka se an laɲini ma cogo min na o sen fɛ an b'a fɔ nin yɔrɔ nin na an b'a fɔ denfa bɛɛ lajɛlen ɲɛna an b'a fɔ denba bɛɛ lajɛlen ɲɛna an y'an jija k'an denw don kalan na sabu kalan a nafa ka bon fo ka tɛmɛ a dan kan i n'a fɔ arabu b'a fɔ ka kuma na cogo min na laysa man alima kaman jahil mɔgɔ min ka kalan kɛ ani mɔgɔ min ma kalan kɛ o fila tɛ se ka kɛ kelen Allahu Taala b'o fɔ an ɲɛna a ka kuranɛ kɔnɔ hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun mɔgɔ min ka kalan kɛ mɔgɔ min ka lɔnni kɛ ani mɔgɔ ma lɔnni kɛ est-ce que o fila bɛ se ka kaɲa wa abadan o fila tɛ se ka kaɲa a b'o cogo la arabu b'a fɔ o ka kuma na ko al-ilmu yarfa'u baytan la imada lahu ko kalan lɔnni o de ye fɛn ye fɛn min ni a bɛ so kɔrɔta so min ni pilier yɛrɛ tun t'a kɔrɔ so joli de bɛ yen ni dɔgɔyalima de tun bɛ o somɔgɔw kan nka Alahu Taala ɲɛna o den dɔ ma somɔgɔ dɔ ma ka jija kalan na a kɛla sababu ye ka tɔgɔ di somɔgɔw ma a kɛla sababu ye ka tɔgɔ di dugu ma lɔnni kɛla sababu ye ka tɔgɔ di hali jamana yɛrɛ ma o la an b'a lɔn k'a fɔ ko kalan fɛn min de a ka ɲi a nafa ka bon fo ka tɛmɛ an man kan ka tulon kɛ a la wal jahlu yahdimu bayta al-izzi wal karam jahiliya kunfiya ale de bɛ kɛ sababu ye kɔrɔta so a b'a kɛ majigi so ye bonya so a b'a kɛ so fiɲɛma ye so joli joli de tun bɛ yen ni mɔgɔ dɔ sababu la kalankɛbaga dɔ sababu la lɔnnibaga dɔ sababu la a so ni mɔgɔw tun b'a sɛgɛrɛ a so ni a tun tɛ fɔn jama na nka kalankɛla ni sala tuma min na lɔnnibaga ni fatula tuma min na bɛɛ k'i kɔ don nin so nin na a kɛla so lankolon ye a kɛla so gansan ye ka sababu kɛ mun ye lɔnni min tun bɛ yen a taara lɔnnikɛbaga min tun bɛ yen a taara an b'a lɔn ni sen fɛ nin yɔrɔ nin na k'a fɔ ko kalan ye fɛn ye fɛn min ni a nafa ka bon fo ka tɛmɛ a dan kan o kama an b'a ɲini an faw n'an baw fɛ kalan don wagati sera an y'an jija ka kalankɛyɔrɔ ɲɛnɛmaw filɛ k'an denw don o kalankɛyɔrɔ ninnu na mun kosɔn den ninnu o ka kɛ fɛn nafama ye o b'o yɛrɛ nafa o b'o ka famille nafa o bɛ dugu nafa o bɛ jamana nafa kalan de b'o lakile di adamaden ma nka kunfiya a bɛ kɛ sababu ye ka adamaden bila ko caman de la bali
ni ka ye an denw caman bɛ yen bi ni jogow tɛ yen jogow tiɲɛna a sababu kɛra jumɛn ye kalanbaliya lɔnnibaliya kalan b'a yira den na a ka ɲi ka a yɛrɛ orienté cogo min na a ka ɲi ka sira min ta a ka ɲi ka mɔgɔw minɛ cogo min na a ka ɲi ka ale yɛrɛ ka koɲɛ wa a ka ɲi k'a minɛ cogo min na nka ni kalan ma kɛ i bɛ kɛ tuma dɔ i n'a fɔ bigan tagafan t'i la fɛn kolon tuma dɔ i b'a ye fɛn ɲuman ye fɛn ɲuman tuma dɔ i b'a ye fɛn kolon ye o sababu ye jumɛn ye kunfinya ala an kisi kunfinya ma o kama mɔgɔ sɔnni ko yanni ka ɲɛ an bolo an ko kalankɛyɔrɔ a ka rôle yɛrɛ ye min ye o de ye ka lɔnni ɲɛnɛma kalan ɲɛnɛma k'o di mɔgɔw ma ani ka jogo ɲuman k'o don mɔgɔw la donc a bɛ fɔ kalankɛyɔrɔtigiw ɲɛnɛ pour que an denw jogo ɲuman ye se ka sɔrɔ o la cogo min na pour que an denw o ye se ka kalan cogo min na olu yɛrɛ rôle dɔw bɛ yen o ka ɲi ka jouer o bɛ kɛ sababu ye an bɛɛ lajɛlen bɛ se an laɲini ma n'o ye jumɛn ye kalankɛyɔrɔtigiw o ka objectif premier ka ɲi ka kɛ min ye o de ye ka kalan an b'a kɛ cogo di an bɛ ko jumɛn de bila sen kan mun kosɔn denw o ye se ka kalan ka ɲɛ an bɛ ko jumɛn de bila sen kan mun kosɔn denw o ye se ka jogo ɲɛnɛman sɔrɔ kalankɛyɔrɔ la cogo min na nka sisan kalankɛyɔrɔ caman bɛ yen sani o ye miiri nin na o ye miiri fɛn fɔlɔ min na o de ye an bɛ se ka wari kafo cogo min na an bɛ se ka wari lajɛ cogo min na an bɛ se ka wari sɔrɔ cogo min na o de kɛra kalankɛyɔrɔ caman ka objectif ye o kɛra tuma min na a tun bɛ fɔ kalankɛyɔrɔw ma fɔlɔ la ko centre d'éducation mais bibi in na kalankɛyɔrɔ caman bɛ yen i bɛ taa den dɔw sɔrɔ o jogow tun ka ɲi sani o ye se kalankɛyɔrɔ ninnu dɔw la mais tuma min na ni o nana se ninnu kalankɛyɔrɔ ninnu dɔw la o kalankɛyɔrɔw kɛra sababu ye ka nin den ninnu k'o jogo tiɲɛ mun kosɔn parce que kalankɛyɔrɔtigiw o ka rôle tun ye min ye o ma rôle tɔgɔ jouer o ɲinɛn'a kɔ o ka mɔgɔw janfa a kɛra sababu ye an ka denw caman bɛ yen o tun bɛ bila kalankɛyɔrɔ la k'o ye ɲɛ mais kalankɛyɔrɔ kɛra sababu ye k'a caman de tiɲɛ den joli de tun bɛ yen a tun tɛ sigɛrɛti lɔn ala an kisi kalankɛyɔrɔ dɔw le kɛra sababu ye ekɔliso dɔw le kɛra sababu ye a dɔw kɛra sigɛrɛti minla ye den joli de tun bɛ yen o ma lɔn fɛn min ye dɔrɔgi ye ekɔliso caman de kɛra sababu ye ninnu den ninnu dɔw o kɛra dɔrɔgi tala ye den joli de tun bɛ yen o ma lɔn fɛn min ye jogojuguya ye kalanyɔrɔ caman de kɛra sababu ye ninnu den ninnu o jogo tiɲɛna an siran Alahu Taala ɲɛ an y'a lɔn k'a fɔ ko den min bɛ nana bila an ka kalankɛyɔrɔw la an y'a lɔn k'a fɔ ko kalifaw don kalifafɛn an dun bɛna ɲininka a ma kiyama lo n'Alahu Taala k'i ɲininka i jija dɛ i ye se k'a jaabi an y'an jija an laɲini ye kɛ an bɛ jogo ɲuman don denmisɛnw na cogo min na denmisɛnw bɛ kalan o b'o ɲɛ sɔrɔ cogo min na an ka ɲi ka an jija o le ma n'an k'o ɲɛ sɔrɔ Alahu Taala ta kɔfɛ min ye wariko ye o bɛ na mais kalankɛyɔrɔ caman bɛ yen a kɛra centre commercial le sisan a ma kɛ centre d'éducation ye Ala ka faamuyali ko ɲuman d'an ma a b'o cogo la ni kalankɛyɔrɔtigiw k'o faamu o ka ɲi k'a lɔn o ka ɲi ka rôle min jouer éducation ka ko la ani denmisɛnw ka kalanko la an bɛna se mɔgɔ jumɛnw de ma o de ye karamɔgɔw ye karamɔgɔw fana olu fana ka ɲi ka o ka devoir fana lɔn o fana ka ɲi ka o ka rôle lɔn karamɔgɔ
i ka objectif premier kan i ka kɛ min ye o kana kɛ i bɛna wari min sɔrɔ i bɛna wari min kafo objectif premier kan i ka kɛ min ye o de ye n bɛna denmisɛnw kalan cogo di lɔnni min bɛ n na n bɛna denmisɛnw lalɔnniya la cogo di n bɛna denmisɛnw jogo don cogo di ka jogo ɲuman don denw na parce que an k'a fɔ denmisɛnw ka so filanan o faso kɔfɛ o de ye kalankɛyɔrɔ ye o nana kana kalifa an ma mun kosɔn a y'o kalan ka se ka jogo ɲuman don o la cogo min na parents fana o ka wari ba sara ni sababu nin de kosɔn ni laɲini nin de kosɔn n'a fɔra ko ni laɲini nin ma sɔrɔ ka sababu kɛ kalankɛyɔrɔtigi ye ou bien ka sababu kɛ ile karamɔgɔ ye i y'a lɔn k'a fɔ k'i ka janfa kɛ i y'a lɔn k'a fɔ ko kiyamalon Alahu Taala bɛna i ɲininka sabu i bɛ bilala mɔgɔ kalan na tuma min na i ka yira k'a fɔ ko fɛn min de ko i bɛ se i ka yira k'a fɔ ko tu es quelqu'un qui est compétent i ka yira k'a fɔ ko tu es quelqu'un qui peut inculquer de bonnes éducations aux enfants o kama o k'i ta k'i bila denmisɛnw kunna a b'o cogo la i bɛna denmisɛnw kalan fɛn min na i yɛrɛ ka ɲi ka o fɛn i ka ɲi k'a lɔn n'i k'a lɔn i ka ɲi ka se a di cogo la i le karamɔgɔ cɛ i ka ɲi ka kɛ karamɔgɔ ye karamɔgɔ min ni mɔgɔ bɛ se ka jogo t'a fɛ karamɔgɔ min ni mɔgɔ bɛ se ka ladegi n'a ye tu dois être un enseignant d'exemplaire il yɛrɛ kan ka kɛ exemplaire ye ele kan ka kɛ darisu ye kalandenw ma mais n'a fɔra ko karamɔgɔ dɔw bɛ yen tuma dɔ olu yɛrɛ bɛ denmisɛnw tiɲɛ tuma dɔ olu yɛrɛ bɛ denmisɛnw bila ko la komi n'a bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnw yɛrɛ ka éducation tiɲɛ i n'a fɔ a dɔw bɛ yen ni wariko b'o la o bɛ se k'a fɔ den ɲɛna ah si tu veux tel point il faut m'envoyer telle somme je vais te donner tel point i bɛ den kalan na mun de la i bɛ den kalan na jogo juguya de la i bɛ den kalan na mun de la i bɛ den kalan na tricherie de la i bɛ den kalan na mun na i bɛ den kalan na fugariya la a kana kalan kɛ a ye na wari dɔ di ile ma a bɛ point min fɛ i de b'o d'a ma karamɔgɔ dɔw bɛ yen mɔgɔw bɛ to denmusow bila kalankɛyɔrɔ la ko k'o jogo don nka a dɔw bɛ yen o bɛ kɛ sababu ye ka ninnu denmuso ninnu k'o tiɲɛ a sababu ka ca a dɔw bɛ kɛ point ye a dɔw bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye min n'o tɛ kelen aa i y'a lɔn k'a fɔ ko Alahu Taala ɲɛ b'i la dɛ i y'a lɔn fana k'a fɔ ko Alahu Taala b'i ni ɲininka kiyamalon a man di ye mɔgɔ y'i ta tiɲɛ cogo min na i fana kana mɔgɔw ta tiɲɛ o cogo la ten i le bɛ denmisɛnw kalan na tricherie la cogo min na i le yɛrɛ taara i den dɔ bila kalankɛyɔrɔ dɔ la ni den nana fɔ i ɲɛna ko a baba an mɛtiri ka min ɲini an fɛ o le ye nin ye est ce que a bɛna diya i ye wa k'i den bɛ a ka point sanna ni wari le ye est ce que a bɛna diya i ye a tɛna diya i ye cogo min na a man di i ye cogo min na a tɛ bɛn i ma cogo min na i fana kana kɛ mɔgɔ wɛrɛ la o cogo la ten an bɛ nin fɔ karamɔgɔw ɲɛna an y'an janto an yɛrɛ la an y'a lɔn qu'est-ce que est notre devoir envers les enfants envers les élèves n'an bɔra yɔrɔ la an bɛna denfaw la ani denbaw olu fana ka rôle kan kɛ jumɛn ye olu ka rôle ka kɛ min ye o de ye an ka fɔ kuma daminɛ na cogo min na ka kalankɛyɔrɔ ɲɛnɛma ɲini des écoles d'excellence des écoles d'enseignement des écoles d'éducation des écoles de la bonne formation an ka ɲi ka école façon de ɲini kalankɛyɔrɔ façon de ɲini k'an denw bila a la mun kosɔn an ye se objectif ma cogo min na mun kosɔn an ye se an laɲini ma cogo min na sani i t'i den don kalankɛyɔrɔ dɔ la
i jija ka renseignement ta kalange yɔrɔ ni a taga cogo bɛ cogo di est-ce que o ka éducation ka ɲi wa est-ce que o ka enseignement ka ɲi wa est-ce que o ka formation ka ɲi wa mais il est kana fɔ dɔrɔn comme kalange yɔrɔ ka surun na n bɛ na n den bila la i yɛrɛ kɔrɔsi comme kalange yɔrɔ c'est moins cher n bɛ na n den bila la i yɛrɛ kɔrɔsi i b'i den bila la kalan na ko a ye kɛ fɛn de ye ko a y'i nafa mais n'a sɔrɔ ni i den kɛ ka bila kalan na n'a ti n'i nafa n'a tɛna kɛ fɛn ye c'est que c'est plus la peine k'a fɔ ko i b'i den don o kalan façon na an bɛ nin ɲɛsin dentigi bɛɛ lajɛlen ma i y'a lɔn i b'i den don kalankɛyɔrɔ min na a b'o cogo la dentigi bɛɛ lajɛlen ni k'i den don kalan na o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko koɲa bɛɛ lajɛlen banna i ka ɲi k'a lɔn den a ka programme bɛ cogo di a bɛ taa kalankɛyɔrɔ la l'heure jumɛn a bɛ segin l'heure jumɛn o bɛ matière jumɛnw de kɛla kalankɛyɔrɔ la i ka ɲi k'o bɛɛ lajɛlen lɔn bal den yɛrɛ ka livre i ka ɲi k'a bɛɛ lajɛlen vérifier parce que n'a kɛla tiɲɛ ye an b'a mɛn na ko a bɛ fɔla kalankɛyɔrɔ dɔw la sisan fɛn min ye homosexualité ala an kisi a ma o programme bɛ donna kalankɛyɔrɔ dɔw la nin ye fɛn jugu ye dɛ nin ye fɛn tiɲɛni de ye ni le mɔgɔ min i t'i den contrôler la i den bɛ leçon minnu ta la i m'a lɔn i bɛna se ka bɔ ninnu dɔw kalama cogo di dentigi bɛɛ lajɛlen i ka ɲi ka programme bila i den na san bɛɛ lajɛlen programme mun kosɔn a ye se objectif ma cogo min na dentigi bɛɛ lajɛlen i ka ɲi k'a lɔn i den ni mɔgɔ sugu jumɛnw de bɛ tagama na i den ni mɔgɔ sugu jumɛnw de bɛ yaala la i ka ɲi k'o bɛɛ lajɛlen lɔn mun kosɔn i ka se objectif ma cogo min na kalankɛyɔrɔtigi bɛɛ lajɛlen dentigi bɛɛ lajɛlen i den fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛtaga d'a ma a ka kalan na fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye k'a jogo laɲa i ka ɲi k'i janto o fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na den ka kalan minɛnw o ka ɲi ka dafa den ka kalan sara i ka ɲi ka i jija ka o matarafa mun kosɔn den kana na lɔ i ma lon dɔ k'o kan gbɛn ka bɔ kalankɛyɔrɔ la ni den yɛrɛ kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a hakili man di se b'i ye i bɛ se ka mɔgɔ ta ka den kalan so kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ den dɛmɛ a bɛ kalankɛyɔrɔ yɛrɛ fana dɛmɛ an ka ɲi k'o faamu nin y'a dɔ ye n'o tɛ a kow ka ca fɛn min n'a bɛ kɛ sababu ye ka lɔnni di den ma fɛn min n'a bɛ kɛ sababu ye ka jogo ɲuman di den ma aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dam fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الحمد لله أمك من فمك ولي أنت سكولي أنا يراكفو كديم توسع من كلام يرولا أكاين kalan min yɛrɛ fana ni a ka ɲi ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan n'o ye ala lɔn kalan ye n'o ye sariya kalan ye an y'an jija k'an janto o la kosɛbɛ ni den yɛrɛ fana bɛna taa kalankɛyɔrɔ la an ka yira k'a fɔ i jija den bɛna taa kalankɛyɔrɔ min na i y'a lɔn kalankɛyɔrɔ sugu jumɛn de i y'o lɔn fɔlɔ ka sɔrɔ ka den bila a la a b'o cogo la den bɛ taara kalifa hali minnu fana ma min y'o kalankɛyɔrɔtigiw ye a fana ka ɲi k'a janto mɔgɔw denw na a y'a lɔn k'a fɔ ko kalifamaw don fɛn fɛn n'a bɛ ninnu den ninnu dɛmɛ kalan ta sira kan ani jogo ɲuman ta sira kan a ka ɲi ka o bɛɛ bila o ka disposition na
karamɔgɔw fana olu fana kan ka u ka rôle lɔn k'u ka devoir lɔn olu ka devoir ye jumɛn de ye kalanden ninnu fan fɛ olu fana kana janfa don kow la a b'o cogo la denfaw ani denbaw olu fana kan k'a lɔn olu fana ka rôle ye jumɛn ye ni kɔɲa ni fana na a b'o cogo la kalandenw yɛrɛ fana olu fana kan ka a lɔn olu ka objectif kan ka kɛ jumɛn ye o ka rôle yɛrɛ fana kan ka kɛ jumɛn ye n'i kɛra kalanden i y'a lɔn k'a fɔ k'i kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni ambition b'a la mɔgɔ min ni nin b'a la i kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni i b'i fa dɛmɛ a ka koɲaw la k'a ka koɲaw nɔgɔya a bolo cogo min na i fa k'i don kalan na k'i ye jogo le sɔrɔ k'i ye kalan de sɔrɔ i kan k'i jija ni fɛn nin ma i bɛ kalan kɛ cogo min na i kan k'o ɲɛɲini ka programme dɔ bila i yɛrɛ la ka i tagamaɲɔgɔnw k'o woloma k'i jija kalan ma i seko dama yira la f'i fa yɛrɛ bɛ nisɔndiya i ba yɛrɛ bɛ nisɔndiya wari min bɛ taa la ka don i ka kalan na ten a bɛ se k'a ta ka commerce kɛ a bɛ se k'a ta ka fɛn wɛrɛ kɛ n'a ye nka k'a ta ka ju i la mun kosɔn i y'i kɛ fɛn ye i jija o ko ɲɛ na a b'o cogo la i fa k'i don kalan na mun kosɔn i jogo ka ɲi ka ɲɛ i jogo ka ɲɛ cogo min na fɛn fɛn ye jogo ɲumanya sira ye i le ka ɲi k'i jija o la k'o sira k'a ta fɛn fɛn n'a bɛ kɛ sababu ye k'i jogo tiɲɛ i le ka ɲi k'i yɔrɔ majɛɲɛ o bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ jugu teri jugu mɔgɔ kolon yɔrɔ jugu i le ka ɲi k'i yɔrɔ majɛɲɛ ni bɛɛ lajɛlen na mun kosɔn i ka koɲɛ ye ɲɛ cogo min na mun kosɔn i fana ye se i ka laɲini ma cogo min na nka kalanden caman bɛ yen bi o ɲinɛna o ka objectif kɔ o ma lɔn mun kosɔn olu yɛrɛ bɛ kalan na kalanden caman bɛ yen bi jɛɲɔgɔn kɛla sababu ye k'a caman jogo cɛ kalanden caman bɛ yen bi a bɛ taa kalankɛyɔrɔ la tuma min na bɛɛ b'a fɔ ko alhamdulillah mɛ sani wagati dɔɔni an bɛna i yɛlɛmali donna kow la an b'a fɔ kalandenw ɲɛnɛ an y'an janto an yɛrɛ la i ka fɛn dɔ ye kalankɛyɔrɔ la fɛn min n'a cɛ man ɲi n'i nana so kɔnɔ na f'i fa ɲɛnɛ ou bien i bɛ taa kalankɛyɔrɔ la i bɛ taa direction na i bɛ taa ka taa ɲɛfɔ n ka min kɔrɔsi o de ye nin ye o b'olu fana dɛmɛ u ka baara la o bɛ se k'a ko ɲɛtɔgɔ réparer cogo min na u b'a réparer o cogo la n'a kɛra ten kalan bɛ ɲa jogo bɛ ɲa an fana bɛ se an laɲini ma a b'o cogo la bɛɛ lajɛlen a kan kan ko an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn dɛmɛ ni koɲɛ nin fana na tuma dɔ fa bɛ so kɔnɔ ale fɛ den taara kalankɛyɔrɔ la i le karisa i ka den ye a tɛ taa kalankɛyɔrɔ la a bɛ jogo juguya dɔw kɛ la a bɛ tugula mɔgɔ dɔw kɔ fa t'a kalama kalankɛyɔrɔ t'a kalama i le fana y'i damana éducateur le soit i bɛ den minɛ k'a ladi ou bien i bɛ se denfaw ma ou bien kalankɛyɔrɔtigiw ma i ka min ye den na i bɛ taa ɲɛfɔ mun kosɔn solution ka sɔrɔ a la cogo min na mais n'an y'a koɲa kɛ la chacun pour soi Dieu pour tous i y'a lɔn k'a fɔ ko den de b'i fana fɛ n'i kɛra sababu ye ka dɔ ta ɲa Alahu Taala fana b'i dɛmɛ ka sababu ɲuman fana latigɛ dɔ fana b'i fana ta ɲa cogo min na n'a sɔrɔ ni sɛtana tun bɛ ɲini ka kulon kɛ a la n'an ka ninnu faamu n'an ka baara kɛ n'a ye a bɛna kɛ sababu ye denw bɛ kalan cogo ɲuman na denw fana u bɛ jogo sɔrɔ jogo min ni an yɛrɛ fana tun bɛ a nata la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ka rentrée scolaire ka a nɔgɔya hali bi Alahu Taala ma kɛra an b'a ɲini Alahu Taala fɛ k'an bɛn an sen ma hali bi Alahu Taala ma kɛra
ama ñini Allah taala fe kalam musakaw ka bela jeni noya halbi Allah taala ma kela ama ñini Allah taala fe dew ka hakili ñuman di oma halbi Allah taala ma kela dew ko hakili foni halbi Allah taala ma kela dew yere ka resultat ñuman di oma halbi Allah taala ma kela ni dew nana diplôme soro ka barada ñuman di oma halbi Allah taala ma kela ama ñini Allah taala fe ka dina yere kanu ko do anduskuna halbi Allah taala ma kela ka dina famiyal ko ñuma ko di amma halbi Allah taala ma kela ka baraka chugo ñuma ko noya amma halbi Allah taala ma kela ama ñini Allah taala fe bana baato ko lu basi halbi Allah taala ma kela ama ñini Allah taala fe a mamu no be garzige ko la ka garzige o foni halbi Allah taala ma kela ama ñini Allah taala fe mawmi no be barako la ka barako noya halbi Allah taala ma kela mu yore ka bara soro ka barka dum bara wala halbi Allah taala ma kela ka barada sabati halbi Allah taala ma kela la harata baw ka hina o bela jerina halbi Allah taala ma kela ñina ma hina ke an yere halbi Allah taala ma kela amma ñini Allah taala fe laban ko ñuma ko di am bela jeni ma halbi Allah taala ma kela ni sabina soro kan kuma kallama ke la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان علي برحمتك يا أرحم الراحمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.